Bo o doye nyinen kalibo jairi kana o ko uluka misiri tenen dona la msado ye nafila su donye sunna do kasu bo ko ewa o sundon ko uluka limami ko abe mikrota ko nindon nununye saraka bodonde obe chogodi nunun be hatagiya kasoro an b'a fɔ ka fara k'a ka kɛ tiɲɛ ye parce que jamana wɛrɛw ka ko i bɛ komiw la ka gɛlɛ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don alimami ka kɛ laada ye nin don ninnu ka mikoro ta ko saraka bɔ dɔ lɛsiri t'o la diina la sunna don nafila sun ka kɛ mais e nafila sunbaga kana ke ko ni be nafila sun ke ko fana ke e ma delili donye ko ku ma delili kunye ko ke sababu yi kan nafila su do ko ke sababu nu be mo delena ye o manka ke iddu sun kalasi ni sebiye nafila de wajibi tika ni be se kaso asu ni setiye ikasu atoy mo kanu ke sababu ye ko ubo o don suni ke sababu ko be mo deleno ye misidu kono kuntola o manka ke janko ka ke laada ye ka to ka mikrota ko saragati bo don de nin don ye lesiri to ko ne la dina la mais anta do tinya do alimami ba ko be atake ou be alimami ba ke ko min kama ou be abe ke nin chogo do atigi de ma faman to do Allahu alam mais na ya sura alimami ko ni ba ke donc lesiri to la de la to la ko abe to ka mikrota ko parce que mo be nafila sunna ko de ko saragati bo don do ah ko mɔgɔ min ko ni majiw bɔr'i la i y'a ko o kɔfɛ a bɔra tuguni i b'a kɛ cogo di bon i y'a dɔn hadamaden ji minnu bɛ bɔ i la mɔgɔw y'u tila maniw bɛ majiw bɛ bawlu bɛ dɔw bɛ naanina fara ka alwadiw nin ji naani de bɛ bɔ mɔgɔw la mais Ibn Usaymin ko wodiun ako ale be konte sugune de la ko parce que sugune labande ale de be bo ale be konte sugune de la ni sugune be de kiri kelenye mais dew ya ni sugune bo nyogonna mani wu yede ni hadama den ni muso ye je nyogonya ke ube damu basoro la ji min be bo na ale be bo fare kolo yoro be ba santi abe nyogo nyoni ka bo ba fo ma majiu ni obora mogola ni damu ye akere bi nyaade la wi sinu tore koli bika obe janaba koli bila ika oye maniu tay ale seneyalende do fana kuma sahale maniu seneyalende do na do ni ka fini la iba boala de dro comme ni murad do ni la ni tafi akaye ala ni iba boala maniu fana bo chola ale sobilente ni nye foloye fulana al bawlu sugune bebo do sobilendo mais ni o bora mogo la wote janaba koli bila mogo kan mais na ya soro i ka saliji talen ko fe abora saliji ciana ibe ewa ale bora yoro min dro ewa ibo ewa o yoro ni ndron de ko abora ni yoro min o yoro ni ndron de be ko o ye bawlu tay na do na fini de la fini mbe ko de o ye bawlu tay sugune bon fulana ewa anye fula de fo do katilali sabana alwodiu bon anko do ye woni sugune bede kero woni sugune ye kirigo wodiu ye munye ale ye jije mando de e ka sugune ko fede ale bebo sugune banen ko fe pew ni e ko be wuli da wodi fana aji jema la made do ale bebo mais ale kacha kabo mo jumanna ni fuha hawo bafo ni mɔgɔ min i furula i ni muso tɛ ɲɔgɔn kan ni muso ko ye min ale ka ca ka bɔ tigi de la i ka sugunɛ laban bɛ bɔ u b'a fɔ ale ma wodiw mais ale ni sugunɛ bɛɛ kiri kɛlɛ
iba kode na donna fini be na be kode na bora yorni min na ibo aka ni sugune be de kiri kelenya ninte sabaya nani na de sisa almajiyu majiyu ye munye ni eye muso soraba eye muso laje muso in nege donna ila idusukun kono ya kanu ube ina ye bolola kalaunke ni hada madenka cheya jora na be da kasumaya ka da jimi be bola o ba fo de mamajiyu do takacha do takatela kacha do la kosobe ali buna bitalimi yere tunyo o mo ya kamajiyu kacha bo ciden ka demu so ba bola malo yara ka ciden nyinin ka yemo wole birako aka ciden nyinin ka bo ciden kwa kiriye munye na abora ela che na bora ela minye cheya ani ewa boroni munumba koro ibo uluko aba haketo ni majiu borela iba aleni ulu bedeko men ni adonna fini yoro minale fana ka sobe kanno kateme sugune ka sobe ka giri katema leka ale bora ale donna fini yoro mina ibe jire sari saraka hari nemako majiu donna fini yoro mina ibe ji sari saraka hari nemako ale ka sobe kanno kateme sugune ka ko me abora e way kacce ya minani aka bonu ni fula ibe uluko afana be saliji tiya wala be saliji de tiya donc nin tigi ye min nyininka na abora ela iyako o ko fe na ya soro e saliji de ta abori la tuguni iba ko da be saliji tiya jibe yoroni be ji sari saraka a yoroni iboko donc alebe nin chogo de la cheikh islam bun temiya ko ako mogomi ewa ni aborila ni tape shika kimina ni ale ako ika fini ji sari ika fini konona la har o kofe ni jimi magarayla ibafo ay ninte majiwunye nye jimi sari de do parce que wasu be mogo do soro ako ni ya ko doro ni ayoro ni ko fini yoro ji sari saraka wala har ado parce que ado be ni eko ya ko ni donna sallila doro o kofe iba ewa asumaya do ye yirela me ni ji sari o wasu be boyla me ni ma ji sari dankani ya sorola abora tuguni yerede donc ibe sage ka yoroni nkode aye fini yoro min sari be ji saraka ni salliji do salliji be tinya pona ya sura bana be minnade na ya sura bana de be ela wakati be boyla bana lama de be ela eta obe komisari salli bawli salli wakati salli jita fokato o salli wakati salli kaba ni min bori la silamiya sariya jero ko tika salli jitiya o yere namni ta kera banai mini banate na bori la drobe salli jitiya ko ewa mbalma muso fana tala ko ba fo ko don ko ni jido borila ko abe saliji tinya ko ni jido be no borila ko ate saliji tinya ko o fana be chogodi ko iya do muso fana do be bo ale fana la o ba fo ale hawa aba haketo muso fana nyefela be muso dola finye be bonaye bo doni ke bawo ko o finye o de te muso ka salijitiya min ni jide boraye asebileni bo yoro fulayn ko ni fingo fe bora nu ulu ya be salijitiya ajila mado fengla mado hari doni ke bawo do ba fo hari belekise na bora ni nyefe ewa nyefela fulayn de dola kele ndo be salijitiya asebileni fingo fe bora na ye ni jila ma ko ni de do obi ka salijitiya min na kira al hawa muso do sigila be komi finye mala na do be bo ula don ke ko odete salijitiya bo ayen nin ji sugu min fana fo sosoli baba la don ke ba bolo aji sugu be abe bo muso la wakati be abe muso do nofe wakati be minye ewa muhammad ibn sari usaymin rahimahullah anyin kara o ju sugula akonna bora muso la ta ka salijitiya abe muso do nofe oji sugu be bola sugunete anya fo chogo mi majiwute maniwute aji sugu be muso la wakati be abe muso yolla jarabilundo abo har ka finu nyege no seminu nyinen kara nyogona la ko oji sugu be muso minna na bora ko ate salijitiya ani na finyela ma de be bo o te salijitiya
bon comme nye su koliye yala demuso de tese ka bako wa ube denke de tese ka bako ambe min fo su ko la tieni muso ka nyogon ko adaye de furumuso ni furuche ube jomuso marale ika jomuso marale min be bolo ni be je anofe ino be se ka nyogon ko ube furuke na furumuso be se ka nyogon ko me demuso denke etese ki bako denke tese ki ibako ba fana tese ka a denke ko muso tese ka a fa ko fa fana tese ka demuso ko demuso i tese ki fa ko fa fana tese ki ko me demuso ma be se ka ba ko na masira muso de be muso ko demuso ma le ba ko de me kolite ba muso ni a denke de ni nyonje denke tese ka ba muso ko ba muso tese ka denke ko bali galen ko fe demuso tese ka fa ko fa tese ka demuso ko bali galen ko fe me musomani mimbe sangoro nyogona cew be se koko no fatura don ke bako laboratola musomani mimbe sangoro nyogona kata sangolo fula ate fen kalama cew be se ko oko cemani min fana be sangoro nyogona sangolo fula nyogona no fatura muso be se ko fana ko mena aboro wala ni bali wari ko ni kofe donc muso ni cɛ min bɛ se ka ɲɔgɔn kɔ awa cɛ n'a ka muso an ba Aïssetu don dɔ la ciden fatura sɛbaw de y'a fɔ an ba Aïssetu ko a ko awa ne ye min don sisan nin tun y'a dɔn ka kɔrɔ mɔgɔ si tun tɛ ciden kɔ fɔ a ka furumuso an yɛrɛ de tun b'a kɔ tuma min Fatumata fatura Ali ibn Abi Talib de y'a kɔ Abubakar fana fature aka muso de yako donc la furuke ni furumuso be se ka ɲɔgɔn ko ini ka jɔ muso min ni abi bolo be jano fe ini be se ka ɲɔgɔn fo ni ote cɛ ni muso te se ka ɲɔgɔn fo nko doni ke bawo ko hari ewa muso na sara cɛ groupe bolo muso wɛrɛ tɛ min b'a kɔ an be do fo hawiye kuma fula de fo do ko an ka finu to la i ka ji bɔ a la ji ka farikolo bɛ sɔrɔ ana ka finu o y'a ko lajɛ do ko ayi an b'a tayammamu de fo haw do ko an b'a tayammamu de an t'a ko dɛ hari ji a t'a bɔ a kan a b'a tayammamu de a bɛ ga don a tɛgɛ de la ka a tɛgɛ gosi a tɛgɛ fara fila ani a ɲɛdaw k'u salo ka tayammamu a t'a ko ni muso tɛ min b'a ko bon ko an balimamuso dɔ ko ni banni kɔfɛ o tile 3 sarakati bɔ ani tile 7 ani tile 40 ka taa san yɛlɛma an b'a fɛ a ka faranfasiya faranfasiya wɛrɛ t'a la lesiri yɛrɛ la mɔgɔ min bɛ tile su fatulen kɔfɛ tile 3 sarakati bɔ min b'a kɛ e de kan ka na ni delila ye tile 7 sarakati bɔ min b'a kɛ e de kan ka ni delila min b'a daga ye ko i k'a kɛ tile 40 sarakati bɔ min b'a kɛ e de kan ka na ni delila ye san yɛlɛma sarakati bɔ ka kere san yɛlɛma san ka sarakati bɔ su ye e min b'a kɛ e de kan ka na ni delila ye faranfasiya kan ka ɲini o de fɛ parce que lesiri la a diinu tawqifiya fɛn o fɛn ye diina ni bato de al-ibadatu tawqifiya fɛn o fɛn ye bato de kana foyi kɛ o la ni delila de t'i bolo al-Khadari yɛrɛ o de fɔ la yahillu lahu an yaf'ala fiha hatta ya'lama hukm Allah fihi a ko te daga mɔgɔ ye silama ye i ka foyi kɛ nin diina la fɔlɔ fo i ka Ala ka kiri de don a la a bɛ komi dɔ y'a ɲininka ni mɔgɔ min ma kala don e b'a fɛ ka bato ni fɛn dɔ kɛ e ma kala a ko o ye salali ulama a ko n'i ma kala dɔnnikɛbagaw ɲininka Ala ye mun fɔ nin na ciden ye mun fɔ nin na dɔnnikɛbagaw ɲininka a bɛ komi dɔ y'a ɲininka fana ayiwa dɔnnikɛbagaw fana tɛ cogo kelen de minɛ dɔnnikɛbagaw dɔw kalannen don faamulen don dɔw faamulen tɛ dɔnnikɛbagaw dɔw bɛ sira Ala ɲɛ dɔw tɛ sira Ala ɲɛ dɔnnikɛbagaw dɔw bɛ ayiwa ciden ka taasira kan dɔw tɛ ciden ka taasira kan a ko o yaqtadi bil muttabina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ako ni doni ke ba fana nyini ka kana tugu doni ke ba be ko de ko doni ke ba munun be tugu ciden ka sunna ko doni ke ba munun be tugu mamuru ka sunna ko tugu ulu de ka kuma mina ika barake nay kana doni ke ba be ka kuma mina de ni nyi nak dari de fi ko kitab min tumbe kala jamana yon kono wala ni mo min be tile ewa tile saba sarakati bo abe risala yoromi abe lagdari yoromi abe fi kitabu minna ayira mo la ke nko hari arjo sodo tunye ndo ya arjo islamike della ka ke ya ko ewa mo mi ni su sara tile saba sarakati bo ka ewa sawu kele nyondo ewa filen kono kananai filen yere togo yere risala kono tile saba sarakati bo ni mo mi nyaaye milo kele dalen fule ikana arjola ba dima tile saba sarakati bo ni mo mi nyaabe risala kono o kera kateme jamana kono ya ayerawa atu kono donc a faram falsia simate menenka emi mbake itise ki bolo nyasi ewa harfi kitabu sima maliki katabolo la ko afule maliki katabolo ya ni fi kitabu la tile saba sarakati boka ke ube tile wolon fula ube tile binani ube sanyele masanya sarakati boyka suye ita ye fi kitabu sila ita ye maliki ka majabila ede kanka faram falsia di amma emi mbake donc anta ambe minke anwe jele membe anbulo pikase membe anbulo ki katile saba sarakati boka kari tile wolon fula sarakati boka kari tile binani sarakati boka kari sanyele masanya ka sarakati boka ka kari jele memba anbulo pikase membe anbulo ko tige ka boy ka kari ka boy man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu ci don ko nin dina min fulani ni mo ye ko kura do wala taala ika bara be sadima awa tile saba sarakati botte ci den ka dina kono tile wolon fula sarakati bota kono tile binani sarakati bota kono sanyele manga sarakati bunka suya ta kono o fi riwayati man amila amala laysa lahu amruna fa huwa raddu na tawda ci den ko ni mo ye barake ala mi nyamara la ne mi nyamara le ka bara be sadima baraji shi tala wala kanya mariyate tile saba sarakati boka ciren kanya mariyata ala kanya mariyate tile wolon fula sarakati boka ciren kanya mariyata ala kanya mariyate tile binani sarakati boka ciren kanya mariyata ala kanya mariyate sanyele ma sarakati boka ciren kanya mariyata ciren make sheba make tabina make ayi manani make majabi tiginani ashimake mogo sara ciren yo cinka mogo sara yo hamu janunu masanya jonya me ko yetile saba sarakati bobo tile wolon fura jonya me kadija to amba kadija tu fatura cidenye jonya me ko yetile saba sarakati bokai jonya me ko yetile wolon fura sarakati bo adem muso fatura nye ha ni fatuma tata kadem muso to be fatura nye jonya me ko yetile saba sarakati bokuye ube tile wolon fura ube tile bina ube sanyelema donc bidiya de do afaran fansi abirado lesritala alejinatu daima libosi limawliftai munyinin kara ko tile bina ne sarakati bobe togudu ko adatu firawuniya ko tile bina ne sarakati bol lesiri bora firawuna de fe ko firawuna de kala da fata walejina daima libosi limawliftai tata iba surakulu adatu firawuniya ko firawuna de kala da silama ni firawuna kala da de yera ebolo fembe bolo donc nonun te be islamia sariya la bidiya udiro lesiri tola an munun ba kate baraji soro abe junubu yere de soro abe filibantani bidiya la ewa baraji site anafa site se suma parce que tiden ko ewa iyyakum muhaddasatul umur fa inna kulla muhaddasatu bid'ah wa kullu bid'at dalala wa kullu dalalatu fi an-nar wa sarra al-umur muhaddasatuha ciden ko kobbe jugumaye ko kurawde dina kono wa kullu muhaddasatu bid'atu wa kullu bid'atu dalalatu awa akoko kurabe bidia be firi be tasuma de ko donc ala kan kisala kan tanga a faram fansia de ninde lesiri la sarakati be bo suure me do hakke de tala don sigilen tala sarakati kere tala don sigilen tala ni yere ya ado sebenye yuro wali nye nkam mo do fatura nkan ni fe masinata
en ka di fantan do makanga nyan du sukun kono ala ka baraji en ka suma ima don kere kere ima kalo kere kere ya bashi toka kasoro kafaro yere ka dawde kausana parce que ciden be saragati bo do abe qur'ana kalawum bo me ciden ko ijama tay buna adama in qata amalu illa min salas sadaqatun jariya aw ilmu yuntafau bi awwaladu salu yadu lahu ciden ko ni mo fatura koy kabara betikera bara sinna fate sima fo ye saragati munun to e yere kanyana mo yakono ye nyuma munun ke nu o nyuma nu ewa hera be boli kofe hari fatulen kofe ulu baraji be sima ube niye doni to kamugo nafani doni nye kitabu dilala kaset dilala ye mugo lakala o fana baraji be sima ube niye denyuma to abe douke eska ko yala be qur'ana kariye ube denyuma to rabe saragati boya abe douke duwawu de be sunna pambali mo kateme fembeka saragati lesiri dagarade me ke chogo kana ke chogo kere kere kana saragati kere kere me duwawu de kausana duwawu de be sunna fa katema kayre bo anyo lu prepare la tige ya kujeya wari sugu jumando ukanna songo be mu bo ko ewa ale muso do de kanyini kalu ko fula de ba le chebolo u fula de bu chebolo ko men ni chemi wori min de uma kula janaye ko abadi muso folo de ma ko muso folo baleta dama muso folo be muke bo ala donc nunu ye hakke munu ye na aw benala eni ewa iye muso min surabolo na abenala basi tani nyogonche aka adin ni maninka eta dama taba bolo basi tola mina bente ema jenai ni muso fulana ma jenai ntaka di karsama aka dima ordun cheka beta dama de nunu ye hakke munu ye ni muso yere benala basi taka minu muso mabiaka abika de ni edun lajia de ka min duma ikatile unu nyogonte ore wajibilembe eka donc ninta dama de adama ikanin fana ta dama na ya suru fulana ma jenoye na jena na ya le de ka hakedo me na ma jenaye na ko aka tora bala dole ke bo kon nin ko sugu ewa sinama fula fengo fembe tora la se doima silamiya sariya be inya mare ko tike ka bo akade donc ola ni atebbe muso fulanama ube folo be moke bokala anyumanye minye min wajible mbe cheka ninta dama ika ninta dama ka torate minna bo ko ewa ñininkali do ka bo kodo wara ko ni mo min ba fe ka do fonction publique la ko ni ba fe ka do wala jamana nunu be chokomi ko atenya fo e ka suro fe do de be ka wori do de boka de sunu eta soro ko be chokodi bon na ya soro ebe do palasi minna ini mo wori de nyogon sorala ini mo wori de be nyogon sorala eni munu nye nyogon soro palasi na fana dona kaka kateme eka dona kaka ubese ka palasi nye kateme eka ube ale folo de eko yoro ina me eya do ni eye wori diba ale pousse ka boye ke bilaye ni nye mogo wore ka hakke chinyali de wote be ate be kan ninke na ya sura le bese ka nye kateme eka ka wori bopura le ka boye ka bilala ale bado kateme ka bese ka nye ka de ate daga ye ne ale de yi ko ala fana ale na kaka kateme eka ta wori di ka le pousse ka boye ke kala eminye sure fe india ni ya di minna be ya haramuke lana Allah rasi wal murtashi kiden ko sure fe adimbaga dangalendo ibadi mimma o dangalendo ni yorola men ni ya soro palasi mindo ekelende kakanai atini mugosi che ide ka jo yorodo
ere kakanaye ikata atini mochi ini mogo manyogon surala mogo te mimba nye kateme eka ere ka hakedo eka bilala men ka hakede fule ni nyede men ta soro ninne ma wori dama do ata dima don kibo ko ni yorola ni nyika hakke nyinini de ebe surefe di eme nya di junubuti ela men mi nya mina junubu odela bon ko mbalmo muso do ko lube dogotoro kalandela muso dama de be me tie munun koni betu kala ko ba wajibi ka hari ni nyeda sirilendo ki nyeda foni ko obe chogodi ate daga ki nyeda foni ni ko sukuka dogotoro ya kala ni te komi darura gelenie wajibi bilenye yika ko ni be ala sosonai nube ito inyeda sirile fentini ewa itiye ibi ka kalanke koke ni ote sorala dogotoriyate wajibi ni darura ni wajibi bile eka akalantoy parce que ala yere ko qur'ana kun faiza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab ala ko tieni muso hari makona fendo nabe muso nyininka ala kasoro hijabu banuche donc foi fari kuro bede ka suturalen ka soro men ni ko fo e ka nyeda de ka bo nin kalante daruriyaye wajibi bilente ika ni amanye nite se ka ke inya sirile ika toy ika sabati ka sokono ala yereye muso ka e wa sabati yoro nyumanke minye ika sokono na dedo wa kharna fi buyutikunna cide nyere ko o buyutuhunna khairul lahunna cide nyere ko muso ka sokono na de kanyama kateme yoro beka سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك